bolo faraw a ka tɔnden minnu bɛ Mali fantan naani bataki in kɛkun ye mun ye kalata min kan ka kɛ baarakɛlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka baarakɛyɔrɔ la n'a bɛ fɔ ma ko élection professionnelle san 2006 ta k'u kan'u sen don a baara fosi la Yakuba ka tile ka sɛbɛn kɔnɔ fala ye a ko INTM bureau exécutif ba k'a y'a la kɔlɔsi a nisɔngoyalen k'a ye k'a fɔ ko minisiri min bɛ baarakɛlaw ka tɔn kunna ale ni minisiri min bɛ bɛn ni cɛfɔ kunna ko o ni gouverneur ka se préfet ma k'olu bɛ ka min ye jɛkulu minnu kan ka baara kɛ élection professionnelle nata la baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu bɛ k'olu kulu sigi k'a sɔrɔ k'u ma fɛn fɔ INTM ye Yakuba ka tile ko waati kelen dun olu ni u bɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya k'olu ka comité ale de balila k'a ye sa k'a fɔ ko jɛkulu bɛ ka sigi k'a sɔrɔ fɛn ma fɔ olu INTM ye o la sa ko INTM ale kɔni ye a yira sa k'a fɔ nin waati in kɔnɔna na a ka tɔnden si sen kana don nin waleya ninnu na min ye u kɛra yɔrɔ o yɔrɔ u y'a ɲini sa u ka tɔnden bɛ fan o fan fɛ u sen kana don baara in na cogoya si la marabolow kɔnɔ sigidaw kɔnɔ fan o fan u sen kana don baara in na bureau exécutif ye o ɲini u fɛ ko wa fana k'u ka tɔnden o tɔnden n'o bɛ INTM kɔnɔ n'o sen yera baara in na Katile y'a yira sa k'a fɔ ko olu na ɲangini ta ka ɲɛsin o tigilamaa ma INTM ko fana k'a ka tɔnden o tɔnden maa min mana nin a kan sɔsɔ ka kɛ ni nin waleya ninnu ye ka t'i sen don nin kalata ko in na a bi ne alu cɛ n'o ye bureau exécutif ye ko ka sɛbɛn in bɛɛ lajɛlen cari ka taga u ka marabolo kɔnɔna tɔnbolo fara fɛn fɛn bɛ yen u ka sigidaw kɔnɔna kominiw kɔnɔna fɛn fɛn bɛ yen ko INTM ne ye centrale syndicale ye an ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ni lafasajɛkulu ka tɔn belebeleba ko a b'a ɲini a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka nin ko in kibaruya in cari u k'a labato wa k'a b'a ɲini u fɛ fana u ka faamuya ko ɲuman sɔrɔ sɛbɛn ale la min ye Katile ka kuma banyɔrɔ a k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin INTM cɛba n'a musobaw bɛɛ lajɛlen ma wulikajɔ ni cɛsiri la don o don Yakuba Katile secrétaire général INTM coordinateur commandeur de l'ordre national ko ka sanni ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ Falaye okumu kɔnɔna na an bɛ taa bourse du travail la sisan min ye Basaro Ayidara ye ale b'an bolokɔrɔ Basaro i ni sɔgɔma Kasimi i ni sɔgɔma i nana ka na an ka wele jaabi sɔgɔmada in na a diyara n ye kosɛbɛ an tulo b'a la k'a fɔ ko baarakɛlaw ka tɔn bɛna na taa élection professionnelle la maaw bɛ fɛ k'a dɔn élection professionnelle in yɛrɛ ye mun ye a bɛna na kɛ cogo di d'accord Kasimi k'i fo k'i lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo je crois que a bɛ san caman bɔ an ka jamana kɔnɔ Mali la syndicat ko tagasira la centrale cayara fɔlɔ centrale tun ye kelen ye jusqu'aux événements de 91 bɛɛ tun bɛ UNTM de dɔn comme centrale syndicale mais après les mouvements démocratiques après l'événement de la démocratie centrale nana caya bi fo a bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ naani na centrale kɔfɛ i b'a dɔn syndicat autonome fɛnɛ bɛ yen olu caman bɛ yen maintenant bureau international du travail n'o ye BIT n'a ka baara bolofara organisation internationale du travail u ka laseliw senfɛ ale y'a jateminɛ k'a fɔ ni centraliw cayara baarakɛyɔrɔ jamana kɔnɔ ko tɛ ko min kɔnnen don mais a ka kan walasa ka se ka gouvernement ni patronat ni baarakɛlaw ka lafasali tɔn walasa olu ka to ka sigi ka kuma il faudra que mɔgɔ ka sɔrɔ qu'on appelle interlocuteur crédible c'est-à-dire mɔgɔ min ni o bɛ se ka baarakɛlaw représenter o la sigi ninnu senfɛ o lajɛ ninnu senfɛ o siratigɛ la min n'o élection professionnelle ye ale de initiera o la k'a yira ni e ko ko e ye centrale ye parce que a bɛ centrale dɔrɔn de concerné ni ko e ko e ye centrale ye est-ce que tɔni caman bɛ e bolo wa est-ce que baarakɛla caman b'a yɛrɛ ye e ka kɛlɛw kɔnɔ wa donc o de kama a fɔ ko ka élection professionnelle organiser pour que k'a dɔn centrale ni e ko e ye centrale ye jamana kɔnɔ mɔgɔ joli b'a yɛrɛ sɔrɔ e ka hukumu kɔnɔna la donc ni o latigɛra ni o dɔnna à partir de ce moment ni lasigiw bɛ yen ni lajɛw bɛ yen n'a fɔra ko ka baarakɛlaw wele baarakɛla min kan ka se ka wele olu bɛ dɔn ka d'a kan taux dɔw bɛ yen olu déterminelen don ni i ma o taux sɔrɔ
san naani kɔnɔ parce que bi kuma ɲɔgɔnya ma ni gouvernement cɛ an bɛ ka taa san naani o san naani walasa élection prochaine ka se ka organiser parce que bi e bɛ se ka kɛ fitinin ye sini bɛ se ka kɛ belebeleba ye donc o siratigɛ la san naani o san naani élection prochaine organisera ni e ma to min bɛ ni e m'o atteint san naani nata in kɔnɔ fɛn fɛn n'o ye lasigi gouvernement ka lasigi patronat ka lasigi BIT ka ɲɔgɔn ɲugu sen fɛ e tɛ se ka considérer comme central ka e da don o kuma ɲɔgɔnyaw la e tɛ se ka kuma jamana baarakɛlaw tɔgɔ la tuguni donc laɲini nin de lajɛ nin de donc élection prochaine dɔwɛrɛ tɛ a bɛ baarakɛlaw de concerné mɔgɔ o mɔgɔ i kɛra secteur privé ye o i kɛra fonctionnaire ye o n'i ye baarakɛla ye hali n'o y'a sɔrɔ i ye contractuel ye n'i ye kalo 6 ɲɔgɔnna kɛ baara la walima n'i bɔra baara kɔnɔ kalo 6 kɔnɔ nin bɛɛ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ élection professionnelle kɔnɔ walasa ka kalata ye k'a jira ne bɛ n yɛrɛ sɔrɔ nin centrale de ka hukumu kɔnɔna la a ka yamaruya kɔnɔna la. Ayiwa Basaro n bɛ fɛ k'a faamuya sisan an ka misali ta ka kɛ Jani na yan sisan INTM bɛ yan CSTM bɛ yan CDT fana bɛ yan kalata bɛ kɛ cogo di o la sisan. Kalata bɛ kɛ cogo min c'est à dire a bɛ n'a fɔ an degelen don kalata tɔ minnu na Jani bɛ a ka baarakɛlaw de ka liste bɔ o liste min bɛ bɔ k'a jira ni karisa bɛ ne fɛ yen baara la o liste i b'a sɔrɔ commission bɛ yen bɛɛ ka lasigidenw b'a kɔnɔ min bɛ o liste ninnu vérifier k'a dɔn tiɲɛ na ni baarakɛlaw de bɛ Jani fɛ ni contrat bɛ u bolo Jani fɛ ni contrat bɛ u bolo donc élection don a bɛ n'a fɔ golo soni bɛ kɛ cogo min na central naani bɛ ka bulletin bɛ bila bɛɛ bɛ na i ka bulletin ta ka taa golo soni kɔnɔ tile kelen kɔnɔ ka t'i ka vote kɛ ni i y'i ka vote kɛ ni tila kɛra dépouillement min kɛ ni dépouillement kɛra les taux seront o bɛ jateminɛ e ka Jani na mɔgɔ joli ko a bɛ UNTM fɛ pourcentage la o bɛ déterminer mɔgɔ joli ko a bɛ tɔw fɛ kelen-kelenna bɛɛ ta bɛ jateminɛ et comme n y'a ɲɛfɔ cogoya min na ni tila kɛra sur le plan national a bɛ jateminɛ e ka pourcentage joli sur le plan national donc ni a yirala k'a fɔ ko e ka pourcentage ma 17,5% sɔrɔ o b'a yira ko fanga tɛ e la jama tɛ e kɔ donc comme je l'ai dit pendant ce mandat là san naani san duuru ni bɛn kɛra min kan pour le moment kuma bɛ san naani de kan e tɛ se ka kuma tuguni Mali baarakɛlaw tɔgɔ la. Ayiwa a cogoya bɛɛ filɛ. Yɔrɔ minnu na i n'a fɔ aw fɛ ni Sina tɛ yen dun o bɛ kɛ cogo di. a bɛɛ baarakɛyɔrɔ bɛɛ a bɛ bɛɛ de concerné a bɛ se ka kɛ Sina tɛ baarakɛyɔrɔ dɔw la mais a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw b'o baarakɛyɔrɔ la minnu yɛrɛ kɔnɔna la olu bolo k'u bɛ se ka voter mɔgɔ wɛrɛw ye donc o de kama élection min don a dayɛlɛlen don a bɛna fɔ comme si élection tɔ bɛɛ a bɛ e b'a jateminɛ dugu dɔw kɔnɔ i b'a sɔrɔ a dugu la parti politique man ca parti kelen ou fila de bɛ yen minnu reconnu don mais o t'a yira ko kalata la k'a bɛ fɔ ko bon ko ni tɔw ti ka fɛn ti taa yen o tɔw ka kalata sɛbɛn ti taa yen o bɛɛ ka kalata sɛbɛn bɛ taa wa vote bɛ kɛ bɛɛ tɔgɔ la mais non laɲini ye jumɛn de ye bɛɛ n'i ye min fɔ yɔrɔ minnu na ni mɔgɔ tɛ yen c'est à dire ni central wɛrɛ tɛ central kelen kɔ o kalata bɛ kɛ tuguni mais a bɛ ɲini bɛɛ de fɛ bɛɛ k'i cɛsiri walasa o ka ye i ka kɛwalew la kɛwale ye jumɛn ye o baarakɛyɔrɔ kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ kana sɔrɔ en termes de voix k'a di central wɛrɛ ma que l'UNTM, en tout cas ce qui nous concerne, puisse au moins rafler les 100% là où il y a que l'UNTM comme centrale aux structures. Kuma kunche kuma jumɛn b'i fɛ Basaro? Bon, kuma kunche kuma min fɛ c'est-à-dire kunu ni bataki min bɔlen i ye caman fɔ a la an tɛ fɛ k'an da don a la fɔlɔ parce que hali bi an bɛ lasigiw bɛ sen na ɲɔgɔnyew bɛ sen na ni an ka minisiriso cɛ donc mais ka mɔgɔw k'u hakili latigɛ mɔgɔ caman ni an y'a mɛn ko non UNTM tɛ fɛ ka taa an b'a fɔ dɔrɔn ni UNTM tɛ fɛ ka taa kalata in na kalata an bɛ yɔrɔ min na kuma ɲɔgɔnya la an tɛ se o yɔrɔ ma n'i y'a ye an b'o yɔrɔ la c'est que UNTM sɔnna k'a fɔ ko ka kalata élection prochaine ka organiser an furata an ma deli ka ban an yɛrɛ hali o ko sen fɛ BIT n'o ye bureau de travail ye u ni kuma ɲɔgɔnya caman na an yɛrɛ sɔnna ko caman ma walasa a kana fɔ ko anw de balalen n b'o misaliya kelen dɔrɔn d'i ma BIT ka laɲiniw la a bɛ fɔ ko pour que i ka jate yɛrɛ k'i ye central ye a k'a sɔrɔ i y'i ka instance respecté instance ye jumɛn i ka instance statutaire ye jumɛn bɛɛ ka sɛbɛn exactement bɛɛ ka sɛbɛn kɔnɔ exactement bɛɛ ka sɛbɛn kɔnɔ i b'a fɔ k'e ka mana ye nin san hakɛ ye e yɛrɛ k'o respecté fɔlɔ kɛ maa kana kɛ depuis diɲɛ bisimila e b'a kunna maa si tɛ na i nɔ na fana o respecteli fɛnɛ Kasim o tɛ daminɛ sanfɛla la dɛ a bɛ daminɛ duguma de ka yɛlɛ mais attends mais hali dugumana b'a la Kasim
duguma mɔgɔw bɛ kalata de bɛ kɛ walasa k'e kɛ seni ka ɲɛmɔgɔ ye i ka baarakɛyɔrɔ la fɔlɔ o de bɛ kɛ pour que e ka représentation nationale sɔrɔ parce que duguma mɔgɔw de bɛ u ka ŋaniya c'est comme 4 tile filɛ nin ye douane mɔgɔw de b'a fɔ ko olu ye 4 tile ta k'a k'u ka secrétaire général ye pour que a ka se ka na i bɔra élection kalama fɛnɛ Berti Marsi la wa awɔ n bɔr'o kalama a ma kɛ ten wa mais est-ce que 4 tile taara sanfɛ dɔrɔn k'a désigner bon an ko 4 tile dɔrɔn a ka taa UNTM na a ma kɛ ten non a daminɛna duguma a daminɛna comité la u bɔra comité la section des douanes olu fana y'u ka danaya d'a kan renouvellement senfɛ u nana bɔ la CNTAD ka danaya d'a kan élection senfɛ parce que élection kɔrɔ bɛɛ tɛ ko diyagoya kala ka taa mais ni délégués bɛɛ nana de façon unanime les délégués peuvent décider exactement des instances ye kana b'u la UNTM ka sɔn i ka danaya d'a kan donc o instance respecté li bi n'i k'i b'o jateminɛ central kun la Kassim central m'o respecté an tɛna don yɛrɛ fɔ la bɛɛ b'o dɔn a man ca bɛɛ b'o dɔn a man ca mais o bɛɛ kɔfɛ an sɔnna ka hali délai de rigueur dɔw di ɲɔgɔn ye ninnu senfɛ carte d'échange senfɛ k'a fɔ bon an k'a lajɛ komi caman tɛ o cadre kɔnɔ walasa élection in ka se ka kɛ an ka sɔn ka nin wagati in di dɔw ma n'u sera k'u ta o ko kɔnɔ mais o bɛɛ kɔnɔ ni mɔgɔ dɔw tila ka miiri tuguni ko anw de bannen don je crois que a bɛ mɔgɔw la yɛlɛ Basaro mɔgɔw bɛ ka siga de ko est ce que a b'a fɔ ko fanga min b'aw la k'o b'aw la hali bi wa bon mɔgɔ si bamananw b'o fɔ caman bɛ kuma mais ni kɛlɛ ma kɛ sebaga tɛ se ka dɔn a ka gɛlɛn anw sɔnnen don an ye min kɛ maliyenw ye an ye min kɛ mali baarakɛlaw ye an ye cɛsiri min k'u ye an y'u ka hakɛw laɲinini min kɛ o dɔrɔn kama Kassim an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi maliyɛnw kan n'u k'u bɛ kala ta u kan ka kala ta min u b'o dɔn ka d'a kan il s'agit pas k'i ka wele ko centrale i ka wele ko syndicat i ka baarakɛlaw ka hakɛw ɲini a dɔgɔyara bonya i ka lase u ma bon bi centrale kelen m'u kɛ mali la o tɛ centrale fila ye Kassim o bɛɛ dɔnnen don ayiwa yalama ni élection provinciale in fana kɛra aw ka premier mai ko la fana a bɛ to minnu bɛ ɲɛmɔgɔ olu de b'a labɛn wa ou bien bɛɛ bɛ se k'i ta kɛ de non ko bɛɛ bɛ se k'i ta kɛ o la o tɛ problème ko in ye gouvernement ni baarakɛla patronat mɔgɔw ka ɲɔgɔn de senfɛ laɲini o de ye kosɛbɛ pour que bɛɛ kana taa voilà bɛɛ kana wele i b'a dɔn bi ni gouvernement k'a bɛ lajɛ o lajɛ kɛ a bɛ centrale bɛɛ wele de façon paritaire a bɛ centrale bɛɛ wele ka na dɔw ka siège ɲini ka dɛsɛ yɛrɛ an m'o y'an ɲɛna donc tu comprends wa donc le fait que bɛɛ bɛ wele ka na ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ni élection prochaine kɛra an bɛna b'o de la ni mɔgɔ min ma 17,5% sɔrɔ e ti wele o lajɛw kɔnɔ pendant la durée du mandat fo san 4 fo san 4 o bɛɛ kɔfɛ fɛn wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen parce que bi i b'a ye état ka cakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen baarakɛlaw ka défenseurs bɛ yen n'a bɛ fɔ u ka conseil d'administration na il y a les travailleurs qui représentent au fait comment on appelle au CA ninnu kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ ko UNTM dɔrɔn de bɛ a caman na maintenant tɔw b'a la centrale tɔw b'a la k'u ka dɔ di olu ma mais n'a bɛ d'u ma sur la base de quels critères élection prochaine bɛ o bɛɛ de déterminer parce que tɔn b'i bolo i ni min ka kan o de bɛ d'i ma o la mais n'a dira e ma ten tɔn foyi tɛ min b'a déterminer mɔgɔ tɛ e ka poids dɔn donc tu comprends que Kassim a baara ka gɛlɛn donc élection professionnelle anw labɛnnen don depuis kuma jan anw sɔnna an bɛ se ka sigi a kan k'aw ni gouvernement bɛ ɲɔgɔn faamuya sɔrɔ nin bɛɛ kɔfɛ wa kunu bataki in bɔlen an ni kumaɲɔgɔnya seginna an n'u ni ɲɔgɔn cɛ o de kama hali sɔgɔma ne na i ye n wele n ko n k'i ma n ko an tɛ fɛ k'an da don kuma in na fɔlɔ parce que an ni gouvernement bɛ kuma ɲɔgɔn na halisa mais comme an tɛna don bataki in kɔnɔna kuma kan donc o de kama an sɔnna ka nin weleli in jaabi sinon mɔgɔ caman y'an wele an k'u ma non bataki in kɔnɔna kuma an tɛ fɛ k'an da don a la fɔlɔ ka d'a kan bataki in bɔra nous l'assumons min b'a kɔnɔ an sɔnna k'a fɔ anw de hakilinata don mais comme bataki in kɔfɛ an ni gouvernement ye ɲɔgɔn sɔrɔ kumaɲɔgɔnya dɔw kɛra filiw bɛ yɔrɔ min na olu reconnu na donc an ko an tɛ se ka comme on appelle interview accordé fɔlɔ foyi ye maintenant ka élection prochaine kɔni ɲɛfɔ je crois que ça ce n'est pas pour rentrer plus ou moins dans les détails quoi o diyara n ye n'Ala sɔnna i Hayidara nba i Tarawele ala ka tile yɛrɛ caya k'i lamɛnnikɛla bɛɛ fo u bɛɛ lajɛlen b'i lamɛn inchallah fala an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin